Ministriso miɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Décembre kalo tile 18 san 2020 aw minnu ma filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la ni aw ka waati kunurun kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye bandaw ye ale tun talen do tile damadama taamala an ka jamana kɔ kan min ni a nana kunu alamisa décembre kalo tile 17 san 2020 an ka faba o kɔnɔna la yan sa a kun taara dugu min na o de ye Abijankaw fɛ yen nɔ ka taa Kɔnɔkirikaw fɛ yen nɔ ani ka sɔrɔ ka kuncɛ Ɲamɛkaw ka jamana o kɔnɔna la a nana an ka faba kɔnɔna la wagati min na sa an ka pankurun jigi kɛnɛbaso la ni o ye Modibo Keyita ye an ka jamana ɲɛmaa danga ni o ye colonel Asimi Goyita ye ale ye a bisimila maliyɛndenw ye a ka nin bɔlen ka taa jamana kɔ kan k'a fo ala k'a sababuya kɛ a taara jamana minnu kɔnɔna la bɛɛ ni keleya de bɛ Mali ni o jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛna kɛ sababu ye fana k'a ka cɛmancɛ fanga ni ka o latɛmɛ hɛrɛ la. An sɔngo dugudenw olu bɔra kunu alamisa ni ka u ka nisɔngoya k'a yira k'a sababuya kɛ basigibaliya min bɛ u ka dugu o kɔnɔna la bingani wale bɛ ta ka u sɛgɛrɛ sanga a n'a ka wagati ka u bɔnɛ u ni na ani ka tila ka u bolofɛnw minɛ ni ka taga n'a ye fo ka taa se u ka baganw o n'a ɲɔgɔnna caman ma o de la u y'a yira an ka jamana marabagaw la k'u k'a lajɛ ka se ka basigi o bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔna la ni ka se ka an ka finitigiw ka o sinsin an sɔngo dugu o la. Dana Amasagu ale min ye donsow ka kulu faralen ɲɔgɔn kan Dana Amasagu min yɛrɛ ni an ka jamana marabagaw tun kelen do ka dan sigi olu ka baara la don tɛmɛnen u la nka u bɔra ni ka a yira jabaranin na décembre kalo tile 16 san 2020 k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw dɔgɔnɔw ka dugu la k'u ka se ka na ni an ka finitigiw ye n'o ye an ka wolomasiri tabɔ ye u bɛ se ka na dɔgɔnɔw ka dugu ni ka se ka basigi la na ale fana kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Faransikaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron sa a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera ale la kunu alamisa décembre kalo tile 17 san 2020 a yelen k'a fɔ sa fɛn minnu b'a yira k'a fɔ ko coronavirus b'i la olu yelen a la u ye a don bɛrɛ la ni a bɛna tile 7 sigi kɛ ani maa o maa ni a n'olu donna ɲɔgɔn na politigiko ta fanfɛ a ka jamana kɔnɔ fo ka taa se a ka jamana kɔkana ma teliyala u y'olu bɛɛ bila tile damadama sigi la n'o dɔ bɛ tali kɛ a ka ministre ɲɛmaa kan ani espagnolu ka ministre ɲɛmaa fo ka taa se portugais fana ka ministre ɲɛmaa ma a furumuso yɛrɛ sa n'o ye Brigitte Macron ye a yirala k'a fɔ ko fɛn kɔni ma y'ale la.
Burundikaw ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Pierre Buyoya ye coronavirus bana tun be ale la min ni a tun be an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a tun be labitaniso la walasa ka se ka kɛnɛya ni ka se k'o lasɔrɔ an be bali min na a ka bana o balila ni ka juguya u y'a ta teliyala pankurun kɛrɛnkɛrɛnna k'u b'o kunda kan ni faransikaw ka jamana o kɔnɔna la sa an dabama ka wele sera ma yani a ka se faransikaw ka jamana o kɔnɔna la Pierre Buyoya yɛrɛ min ni a si tun be t'i jɔ san 71 na a ye Burundi mara san 1987 ka taa se san 1993 ma a tilala k'a marako kura san 1996 ka taa se san 2003 ma Pierre Buyoya min yɛrɛ sa ni a tun be Union Africaine maaw ka lasigidenya la an ka jamana o kɔnɔna la a ye o baarabila sɛbɛn ni ka o di a tun b'o la kabini san 2012 an be duwawu de kɛ ala ka baara dalen nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ayiwa an ka tungarenkɛ minnu be Mali kɔ kan a kɛra a fan o fan ye an hakili be aw la an b'a dɔn aw be jamana kɔ kan aw hakili be aw faso la wa an fana hakili be aw la halisa a y'aw cɛsiri ba Maliba an bɛɛ lajɛlen ta de don aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ